Malactu filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan an bɛ alamisa donya la marisi kalo tile 17 san 2022 laseli minnu b'an bolo ka d'aw ma bi a yɛlɛ ka fɔ ko denrée alimentaire kɔni prix kɔni yɛlɛlen ni wagati na kosɛbɛ ni o ye sukaro a n'a ɲɔgɔnna caman ye sukaro yɛrɛ kɔni prix kɔni o yɛlɛla n'o de ye yɛlɛdan ye barisa a y'a ta 24 000 la sisan fo ka taa bila 27 000 la ka ta 4,800 na ka taga bila 5,400 na o b'a yira k'a fɔ o fana ye dengun ye min bɛ se population ma barisa ko o ye 50 kilo yɛrɛ dɔrɔn ye prix ye donc population y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko ye min tɛna se ka bɛn olu ma cogo si la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko embargo bɛ jamana kan o de fana bɛ k'a to fɛn bɛ ka fara minɛn kɔni prix kan sunkalo surunya in yɛrɛ fana se o fana sunkalo la dɔ bɛ fara minɛn caman prix kan laseli wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ an ka transition mɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka RFI ani France 24 ko k'olu ka baara kɔni jɔ Mali la fɔlɔ ni wagati na ko barisa k'u bɛ ka information minnu di Mali faamaw kan n'o ye an ka armée minnu bɛ jamana kɔnɔ yan fana ko nkalon kɔni bɛ kuma ninnu na kosɛbɛ u bɛ k'a yira k'a fɔ ko hadamaden dɔw fana kɔni tun bɛ Mali dugukolo kan ko olu sara nord kɔnɔna la yen nɔ minnu ye faransaw ye ko olu kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye min b'a to u bɛ laseli jugu di population ma ka population tɔ terroriser o b'a to olu fana b'a fɔ k'a fɔ ko u ka diffusion jɔ fɔlɔ France 24 kɔni ni RFI kɔni ka lasew kɔni jɔlen ni wagati na décision kɔni taara mercredi su ka taga bila jeudi su kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ko ye communiqué bɔ min b'a yira k'a fɔ France 24 ni RFI kɔni tɛna lase kɛ Mali kɔni dugukolo kan ni wagati na fo ka bɛn kɛ kow la laseli laban b'an bolo ka dɔn de k'a fɔ essence ale ni gasoil kɔni prix yɛrɛ la kosɛbɛ barisa communiqué dɔ kɔni kɛra kunun ONAP mɔgɔw fɛ a baara kɔni bɛna waleya bi jeudi donya na min ye marisi kalo tile 17 san 2022 essence kɔni tun bɛ 120 kɔni bɔɲanko la gasoil tun bɛ taa 110 ani buruburu na nka sisan essence bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ fo 150 ani dɔ la gasoil fana bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ o 150 kelen kɔni fana na ko ni augmentation ninnu bɛɛ kɔni tɛ kun wɛrɛ ye o de ye k'a fɔ gasoil kɔni ni essence kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka d'a kan kɛlɛ min kɔni bɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ o fana nɔba bɛ ko in na ka fara Mali yɛrɛ kɔni embargo kan o ye gɛlɛya fara gɛlɛya kan laseli minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye ni an b'a fɔ aw kan bɛn